Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Radio Joliba lamɛnbagaw fana an b'aw fo dante foli min na. Ka jira k'a fɔ aw ka ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ni an ko a ma kunnafoni gafew. Limanaw o lakali waati selen filɛ an fɛ yan nɔ bi araba min ye mars kalo ye ale tile 27 sɔrɔ san 2024 awa min ye jɛmukan ye a bɛ lase aw ma don o don a balimakɛ Amadu Jalo fɛ. An lamɛnnen don Canal Plus fana sanfɛ radio Joliba bɛ numéro 589 i mana kɛ diɲɛ fan o fan i b'an lamɛn bɔlɔlɔw sanfɛla fana na n'o y'an ka page Facebook ani page YouTube awa Joliba FM ani Joliba TV News a bɛ se k'an sɔrɔ o fana kan. Limanaw ni y'an sigilen kɛnɛ kan gafew bɔra gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ yan u bɛ tali kɛ face de sɛbɛn Nouvelle Horizon ale bɛ yan le Républicain fana bɛ yan min ye le soir de Bamako ale bɛ yan les échos welewele ni face de sɛbɛn fana bɛ yan an bɛna ninnu de lakale limanaw aw ka faamuya kama fana min ye face de sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon an bɛ lakaleli daminɛ ni ale ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye colonel Asimi Goïta n'ale de ye Fɔrɔnjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye awa ni jateminɛ kɛ ka tasibila san o san ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu tora awa wulikajɔ senfɛ n'o ye mars kalo tile 26 ye san 1991 ayiwa laada ko a tilenna jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goïta san o san ka taa ayiwa min ye jiri feere ye k'o da awa min bɛ maa minnu bɛ yen n'olu tora 26 mars senfɛ awa san 33 kɔfɛ bi jamana Mali a hakili bɛ nin don in na n'o ye awa min ye bɛɛ y'a ye démocratie sinsinni an ka jamana kɔnɔ yan awa mars kalo tile 26 san 1991 ka n'a bila bi ayiwa kunun yɛrɛ kun y'o dɔgɔ duman ye mars kalo tile 26 ayiwa san 2024 a sen fɛ min ye jamanakuntigi ye Nouvelle Horizon ka fɔ la colonel Asimi Goïta awa ko a taara jiri feere da ayiwa place des martyrs Ɲarela sɛlɛdo yɛrɛ kɛrɛfɛla la yen nɔ awa ko jamanakuntigi awa y'i kanto k'a fɔ nin ye waati ye waati min ni awa maa bɛ se ka sigi ka miiri k'a fɔ ko min ye démocratie bɛɛya min nana Mali kɔnɔ san 33 n'o kɛra ko k'a lajɛ mun ni mun kɛra mun ni mun tora awa k'o fana lajɛ o fana hakili ka to o fana na nin kɛra jamanakuntigi ka kuma fanba ye a tilala k'i kanto fana Nouvelle Horizon ka kuma fanba la yan ko ko mana kɛ cogo o cogo ayiwa ko gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi ko gɛlɛya ninnu na ban don dɔ jamanakuntigi de ye nin kuma fɔ colonel Asimi Goïta n'i y'a lajɛ a kɛlen kɔ ka min ye jiri feere da maa minnu bɛ yen ni sifinnakaw kun don kalandenw kun don ayiwa olu de ye wulikajɔ kɛ ala ma hinɛna awa Musa Tarawele la ale ka binkɛnɛ jeni fanga min tun bɛ yen nɔ général Musa Tarawele awa ni kɛlɛ kɛra k'ale ka fanga fana wuli ka bɔ yen i b'a o fanga de ma taa ten o kɛra jolibɔn ani wulikajɔw caman ye Mali kɔnɔ yan mars kalo tile 26 san 1991 san o san jamana bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni tora o wulikajɔ in senfɛ kɛnɛ ka ye fasiri y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ ka ye docteur Choguel Kokala Mayiga min ye gouvernement maa caman ye a n'an ka cakɛda ninnu ɲɛmɔgɔ caman fana tun bɛ yen nɔ awa ni minnu ye wulikajɔ kɛ démocratie yɛrɛ nali la Mali kɔnɔ yan olu fana caman tun bɛ kɛnɛ ka ye limanaw nin de ye kunnafoni ye Nouvelle Horizon ye min fɔ ale Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ ko Fɔrɔnjɛla fanga limanaw n'an bɛ transition min na sisan ko a kun kan ka ban kunungo fana mars kalo tile 26 de o de tun ye dansigi ye i n'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ cogo min na o senfɛ politique tɔn min ni u k'a ma ko RPM RPM ko k'ale bɛ hakililajigi kɛ a ye welewele dakan bila jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ kalo 6 min dira
ko sariya min bɛ n'o ye décret numéro 2022-0 PTRM min taara juin kalo tile 6 san 2022 ko ka furanjɛla fanga dan ka sigi a la a banni yɛrɛ pewu n'o ye mars kalo tile 26 ye san 2024 ko sariya n'i ye sariya lajɛ sariya taabolo la o b'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirilen kɔfɛ fanga min nana kɔfɛ n'o ye furanjɛla fanga ye kalenkan minnu kɛra ani layidu minnu tara ko ka dansigi kɛ furanjɛla fanga in na kunun de tun y'o dɔgɔ duman yɛrɛ ye communiqué dɔ min ni o kɛra RPM maaw fɛ mars kalo tile 25 tɛmɛnen in na RPM ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko u bɛ hakililajigi kɛ ka gouvernement wele a ka segin ka na kumakan min layidu min n'u y'o ta jamanakuntigi kalata min n'a fɔra k'o bɛ kɛ ko k'a lajɛ jamanakuntigi kalata in a ka labɛn yɔrɔ jamanakuntigi kalata in bɔra dɔw kɔrɔ ka kun damadɔw fɔ a la o kun damadɔ ninnu na RPM y'a yira k'a fɔ ko pankɛrɛw bɛɛ kunna sisan o bɛɛ kɔni sera ka ɲɛnabɔ ko munna min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw dɛsɛlen bɛ ka kalata labɛn Rassemblement pour le Mali RPM yɔrɔ olu fana ye bɛɛ y'a nanen kɔ politique tɔn min sigira Mali kɔnɔ olu b'o cɛla RPM y'a yira k'a fɔ olu bɛ min na bi n'o ye gesedala ka tɔn ye o ye bɛɛ malidenw u ka segin bɛɛ kɔnɔ min ye fanga ye a ka segin jamanaden gansanw ma fanga ka bɔ finitigiw bolo ko hali ni ko wɛrɛ m'o kɛ ko gɛlɛya lahala min bɛ jamana kɔnɔ sisan n'i y'a lajɛ sɔrɔko gɛlɛya nafoloko gɛlɛya jamana yɛrɛ furanjɛla fanga nin waati in na u ka ɲɛfɔli la politiko gɛlɛyaw ani fɛn caman bɛ yen maaw sen tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o la RPM ko nin bɛɛ de kan k'a to bi jamanakuntigi min bɛ furanjɛla fanga kunna bi a ka lajɛ k'i hakilila jigi k'a fɔ bɛɛ nana cogo min na a kɛra wulikajɔw de senfɛ n'o ye démocratie ye ko fanga ka lajɛ ka fanga di jamanaden gansanw ma RPM ka nin laseli limanaw a ye nin kɛ don min na ni a fɔra k'a fɔ furanjɛla fanga sariya yɛrɛ b'a fɔ cogo min na a bɛ ban mars kalo tile 26 o tun ye kunun ye limanaw yan'an ka bɔ halisa Nouvelle Horizon kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko AEM n'o ye ekɔlidenw ka tɔn ye association des élèves étudiants a bɛ se k'a fɔ a ma bi ko AEM kɔrɔ sabu jɛkulu in cira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an k'a fɔ mars kalo tile 13 tɛmɛnen araba tɛmɛnen san 2024 conseil des ministres min kɛra ministre ka laadala ɲɔgɔn senfɛ laseli kɛra k'a fɔ ekɔlidenw ka tɔn association des élèves étudiants du Mali ko a tɛ baara la bilen a cira ka bɔ yen n'i y'a lajɛ nka halisa e ko AEM sɔn bɛ fiyewu a ka jɛkulu in cili ma n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ AEM a jarala k'a fɔ ko u bɛ min na bi k'u jɛn tɛ ni u ka jɛkulu in cili ye ka sababu kɛ u ye laseli minnu kɛ u ye waleya minnu kɛ kɔsa in na o b'o sɛmɛntiya ko jɛkulu dɔw bɔra kɔsani na yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ wele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ u ka jɛrɛ jɛkulu n'o ye AEM ye k'a ka segin a nɔkɔrɔ la limanaw u ka bɔ yen nɔ kununko mars kalo tile 26 yɔrɔ o fana ye don ye don min bɛ yen ni hakililajigi don mars kalo tile 26 o ye journée de martyrs ye o ye AEM fana ka hakililajigi don dɔ ye sabu a donni kama kalandenw n'o ye ekɔlidenw ye ni AEM kelen a nana o fana de senfɛ AEM ko k'a na bɔ a fana n'a ka sarangani kɛ k'a ka nisɔngoya yira walima k'a ka hakililajigi kɛ o baara ninnu na ko n'i y'a lajɛ AEM maa dɔw bɔra ka min ye laseli kɛ nka limanaw a ko kɔni kɛra i b'a fɔ ko kunkurunin a ma taa ɲɛfɛ sabu a bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔw sɔmina a ko la o tun kɛmɛ ka lakanabaw finitigiw bila Bamako yɛrɛ bɔlɔn kɔnɔna bɛɛ lajɛlen la waati min na yanni jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ka bɔ ka taa min bɛ jirifeere da ja min filɛ n'o ye monument des martyrs ye ka taa jirifeere da o kan n'i y'a lajɛ ko sifinnaka damadɔ bɛ yen a bɛna fɔ olu yɛrɛ tɛgɛ talen bɛ nin waati in na minnu n'a fɔra k'a fɔ olu de bɛ nin ko kɔrɔ a bɛ se maa 4 ma dɔw ko k'u tununa dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ fanga bolo n'i y'a lajɛ limanaw ko association des élèves étudiants du Mali ɲɛmɔgɔw kɔni siginda ka bilen fiyewu k'a fɔ k'u ka jɛrɛ jɛkulu in k'a cira sabu u bɛ waleya kɛ k'a sɔrɔ u bɛ jɛkulu in tun bɛ nin na k'u bɛ ka segin o waleyaw kan nka ayiwa sira kɔni tɛ ka di u ma n'i y'a lajɛ u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a cira ka maa min to a ɲɛmɔgɔ la n'o ye Sirima Seydou Ɲare yɔrɔ ale yɛrɛ minɛnen bɛ nin waati in na k'a bɛna fɔ ale bɛ k'i to kaso la maa minnu b'a kɔ yan ka se ka sira di olu ma ka se ka baaraw kɛ nka limanaw dɔw yɛrɛ ko minnu b'a ko kalama ko Sirima Seydou Ɲare k'u tɛ fɛ k'u tɛgɛ jigin fiyewu
ayiwa ayem ko in na sabu ko don nataw yɛrɛ la k'u kɛlen bɛ ka taama dɔw boloda walasa k'u ka nisɔngoya yira ayem cili ko in na o b'a yira k'a fɔ limanaw bi bɛ ko min na o ma ban fɔlɔ dɛ kunnafoni de ye nin a ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko républicain limanaw républicain kumana ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko politiki tɔn dɔ bɛ an fɛ yan nɔ o k'a ma ko APR ale ye alliance pour la république o de ye tɔn in ye an bɛ sunkalo la sisan limanaw a ɲɛmɔgɔba n'o ye Umar Ibrahim Ture ayiwa a ye wele bila kunnafonidilaw ma k'u ka taa suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a sen fɛ limanaw a ko a bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ k'a fɔ ko ale ka politiki tɔn n'o ye APR ye ko o bɛ se ka taa fara maa wɛrɛ kan walima politiki tɔn wɛrɛ ka o sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la walima ka kɛ i n'a fɔ politiki tɔn wɛrɛ bɛna olu dun ka fara u yɛrɛ kan ko o tɛ ko nɔgɔman ye a ye nin kuma fɔ suntigɛ dɔ de sen fɛ n'i y'a lajɛ limanaw an bɛ kalo barikama min na nin n'o ye sunkalo kalo ye laadala min ye politiki tɔnw ye u bɛ kunnafonidilaw wele ka suntigɛw boloda o kɛra APR fana ta ye o kɛra kari tɛmɛnen mars kalo tile 24 tɛmɛnen ko nin suntigɛ min filɛ n'a ayiwa APR ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen nɔ kunnafonidilaw fana caman tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye a sen fɛ min ye Umar Ibrahim Ture ani kunnafonidilaw ka se ka baro kɛ jamana yɛrɛ taabolow kan o de la a ɲininkara k'a fɔ kɔsa in na ko APR ni politiki tɔn URD ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ k'o ɲɔgɔn ye k'o tun bɛ mun nɔfɛ Umar Ibrahim Ture y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ na a kumaw cayara nka ale bɛ se ka min fɔ jaabi la a ko la o ye k'a fɔ ko k'a fɔ de politiki tɔn dɔ bɛ dɔ dun o tɛ se ka kɛ ko nɔgɔman ye ten bɛnkanw de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la a bɛ bɛn an kan wa ni aw farala ɲɔgɔn kan de k'a fɔ de ko nin ye nin faralen nin kan o tɔgɔ bɛ tunu o tɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan tɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲini aw fila fɛn fɛn farala ɲɔgɔn kan aw bɛɛ tɔgɔ bɛ tunu o dun ma kɛ URD b'a damana APR yɛrɛ b'a damana u ye ɲɔgɔnyew kɛ a bɛɛ ye politiki tɔn ye u bɛ se ka ɲɔgɔnyew kɛ ka hakililaw falen nka k'a fɔ de ko hakilila min bɛ munumunu na maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko URD bɛ fɛ ka APR fara a yɛrɛ kan Umar Ibrahim Ture ko o kuma in o tɛ sababa ye ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ o baara in ka kɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ kɛcogow de b'a la siraw de b'a la wa tɔn fila in bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye sira minnu kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na u b'o taabolow boloda a tɛ se ka kɛ de k'a fɔ olu ka tɔn ye i n'a fɔ maaw bɛ jɔn a la ka tɔn in ta k'a fara tɔn wɛrɛ kan ten o tɔn tɛ ko a y'i to o de senfɛ ko olu ka politiki tɔn min filɛ fanga b'a la a wasora ni politiki tɔn yɛrɛ ye kosɛbɛ a ko tɔn in sigilen bɛ Mali fan bɛɛ wa fanga b'u la hali ni kalata kɛra bi kuma tɛ jamanakuntigi kalata ma olu labɛnnen bɛ k'u kanbɔ o nɔfɛ a ko baara dɔw bolodalen bɛ u bolo minnu bɛna ayiwa boloda don nataw la i n'a fɔ mai kalo tile 24 natɔ in na san 2024 o bɛ bɛn parti yɛrɛ ka ayiwa bilali la sen kan o don kunbɛn ma k'u bɛna ayiwa jɛrɛ dɔ boloda mɔbitikaw fɛ yen k'u bɛna wele kɔni bila politiki tɔnba dɔw ma minnu bɛ yen n'olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bi i n'a fɔ ADEMA PAJ RPM URD ninnu ka hakililaw tɛ ɲɔgɔn fɛ bi k'u kɔni bɛna lajɛ ko bɛ se ka gɛlɛya dɛ nka u bɛna wele bila nin tɔn ninnu ma ka se ka fara ɲɔgɔn kan Mopti don min bɛ yen n'u bɛ se ka bɛn kuma fɔ n'u bɛ se ka Mali basiko kuma fɔ politiki tɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko ale Umar Ibrahim Ture min filɛ nin a ye minisiriya kɛ n'o ye kɛnɛya minisiriya ye an ka jamana kɔnɔ yan a ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali kurako kuma fɔ ko fanga minnu tɛmɛna k'u ma baara kɛ ko jɔn de bɛ se k'a fɔ ale Umar Ibrahim Ture ale ma baara kɛ Mali kɔnɔ yan a ye baara minnu kɛ limanaw n'a sen yer'o la k'a to minisiriya la a y'i da don olu la a ko jɔn bɛ se k'a fɔ ale ma hôpital du Mali jɔ jɔn bɛ se k'a fɔ ko Sikaso kɛnɛyasoba ale m'o jɔ jɔn bɛ se k'a fɔ ko Sevare kɛnɛyaso ale ma o jɔ ka taa se san Yanfoyila Kɔlɔnjɛba limanaw ko waati kunkurunin kɔnɔna la ale ye minisiriya min kɛ n'a tun bɛ kɛnɛya minisiriya la a sera ka baara caman kɛ a ka minisiriya in kɔnɔ hali n'a sɔrɔ waati ma janya minisiri kɔrɔ in n'o ye Umar Ibrahim Ture ye ko APR kɔni bɛ wele bila furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ joona gɛlɛyaba min bɛ jamana in kɔnɔ yan u ka fɛɛrɛ ɲini a la a ka se ka ban kunnafoni de ye nin limanaw an ye nin bɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Non limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko madame Si Kayatu Sɔ
min ye 26 mars ale hakililajigi baaraw ani tasibila baaraw senfɛ madame Si Kayatu So ko fɛn fɛn ye tamasiyɛn ye 91 mars kalo la ko ni janto ma kɛ o hakililajigiw minnu bɛ se ka kɛ tamasiyɛn ye minnu bɛ se ka kɛ hakililajigi ye i ɲɛ mana d'a kan kuma bɛɛ hakili bɛ jigin nin don kofɔlen in na ko n'u m'u kɔlɔsi ko a bɛɛ lajɛlen de taatɔ filɛ ji la ten k'a sɔrɔ ni an bɛ démocratie la. Alliance pour la démocratie au Mali, Parti africain pour la solidarité et la justice u k'a ma ko ADEMA PAJ tɔn in kunungo mars kalo tile 26 a fana ma laada wuli a ye laada latilen laada la i b'a sɔrɔ mars kalo tile 26 min ye parti ye a bɛ ɲɛnajɛbaw kɛ walima a bɛ tasibilaw kɛ o baara de kɛra palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la n'i y'a lajɛ min ye parti ye a mafalenba caman tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye o dɔ ye professeur Ali Nuhu Jalo ye ka taa se min ye Alliance pour la démocratie au Mali madame Si Kayatu So Bamako gouverneur kɔrɔ don ka taa se min bɛ tali kɛ Sumana Sako a fana ye ministre kɛ Mustafa Diko a fana ye ministre kɛ ka taa se Amadou Koita a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ ye bɛɛ y'a kɛlɛbaw ye minnu bɛ fɛ ka bɛɛ y'a nati an ka jamana kɔnɔ ADEMA a ka nin baara in bilali la sen kan dɔwɛrɛ tɛ ko ka hakililajigi kɛ sango kuma fanba yɛrɛ mun ye jamana o de k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan n'o ye furanjɛla fanga ye ko jateminɛ kɛlen bɛ k'a fɔ maaw da bɛ ka minɛ jateminɛ kɛlen bɛ k'a fɔ wulikajɔ min kɛra mars kalo tile 26 san 1991 ka n'a bila bi la n'o o taara bangi min ye bɛɛ ya démocratie bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ ka fanga ka kɛ bɛɛ jɛ ye walima maaw ka to u k'u hakilila fɔ jamana kɔnɔ maaw ka to u ka fara ɲɔgɔn kan maaw ka to u ka taama maaw ka to yen u k'u hakilila fɔ bonya ani karama kɔnɔ ADEMA ko nin ko in nin bɛ ka jɔsi ka bɔ Mali kɔnɔ dɔɔni dɔɔni o de la madame Si Kayatu So fasiri an bɛ k'an sinsin ale de ka kuma kan ko ni janto ma kɛ hali tamasiyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'a ye ka ban hakili bɛ jigin mars kalo tile 26 la n'o ye journée de martyrs ye ko ni janto ma kɛ ko nin bɛɛ bɛ sɔn ka jɔsi ka bɔ Mali kɔnɔ ko dun tɛ fɛn min bɛ yen ni tulonkɛ ko don ko fɛn min don bi a wulikajɔw kɛra maaw de fagara a ko senfɛ ka fanga dɔ bɔ yen jamanaw ka na ni démocratie n'a fɔra k'a fɔ o kɛlɛ bɛna kɛ k'o ta ten k'o fili ji la madame Si Kayatu So ko o tɛ se ka kɛ wa olu tɛ se k'o sigi k'o ko lajɛ o de ye kuma yɛrɛ Suwade Bamako de y'a fɔ jamanaw Suwade Bamako kelen in ka kuma la tuguni a ko Kɛnparana ani Tomiya a bɛna fɔ minisiriso min bɛ kalanko kunna k'ale bɔra waleya dɔ kalama ye waleya in a bɛ tali kɛ wari nafolo yuruguyurugu de kan n'i y'a lajɛ nafolo yuruguyurugu min n'a kuma cayara kosɛbɛ san mara kɔnɔna la ko a bɛna fɔ a bɛ barodaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la bi n'i y'a lajɛ jamanaw dɔwɛrɛ tɛ ko nafolo kasabi dɔ de tununa min bɛ tali kɛ nafolo kasabi in tara ko ka taa di ka dɔ fara kalan yakubayali kan Kɛnparana mara ani san mara la nafolo in a bɛna fɔ a tununa a tununa so ani kungo cɛ kuma in ŋunuŋunu de nana kɛ fo ka n'a da minisiriso yɛrɛ tulo kan o de la minisiri ye ɲini ka lɛtiri ci académie d'enseignement min filɛ nin san k'a fɔ a ɲɛmɔgɔw ɲɛna ko wariko kuma min bɛ ka fɔ nin ye a fɔ min ma ko min bɛ tali kɛ activité du programme d'amélioration de la qualité des résultats de l'éducation au Mali o kama ko MICRA nafolo in bɛ don o de da fɛ a jala k'a fɔ nafolo in 100 ani 20 kɔ o de don da wɛrɛ tilala ka fɔ a la ko 100 ani 70 ani kɔ da kelen ma se ka fɔ a la o de la nafolo in yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko hali 80 kɔ k'o fɔra a la jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ minisiri kɔni ye min ɲini sa da kelen sɔrɔla a la o da kelen ma sɔrɔ a la o nafolo min dira ko ka taa don nin baara in da fɛ ko kalan ka yakubaya san mara ni Kɛnparana mara la a fɔra k'a fɔ ko dɔw tununa ni o ye taacogo ma se ka dɔn a la minisiri kɔni ye wele bila académie d'enseignement min filɛ nin san k'u ka fɛɛrɛ ɲini a ko la joona kab'an bɛ an kuma na Suwade Bamako de y'a fɔ jamanaw min ye Etienne Fakaba Sisoko Suwade Bamako ko Etienne Fakaba Sisoko welela brigade d'investigation judiciaire u k'a ma ko BIJ jamanaw ko a welela ka ɲininka a dalakan na yɔrɔ Etienne Fakaba Sisoko dɔɔni bɛ
a ka hakililaw la nin waati ninnu na ka ɲɛsin furanjɛla fanga ma kwa a welela brigade d'investigation judiciaire maaw fɛ waati min na a bɛna ɲininka ko jalaki min binnen b'a kan ko u k'a ma ko atteinte au crédit de l'état k'a ye jamana tana fɔ n'i y'a lajɛ Etienne Fakaba Sisoko nin kɔni ye maa don min na a welela ko bi yɛrɛ ko a tɛna taa yira procureur min bɛ cybercriminalité kunna k'a sababu kɛ jalaki min binnen a kan k'a ye jamana tana tiɲɛ limanaw kuma min bɛ se ka fɔ nin na faamuya min bɛ se ka kɛ nin na o ye k'a fɔ ko Etienne Fakaba Sisoko ka nin weleli a man ka bali maa na sabu a ka hakililaw ani kɔsa in na min bɛ se ka k'a ko kunba yɛrɛ ye k'o ye a ye gafe dɔ bɔ kɔsa in na o gafe in na sɛbɛn min b'a kan yɛrɛ ko o ye kuma lankolon propagande ani ka maaw su walima ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin maaw ma harcèlement ko gouvernement yɛrɛ ka kunnafoni di cogoya yɛrɛ ko majɛ bi o la a ka gafe in tɔgɔ de ye nin ye limanaw hakilila jiginna Etienne Fakaba Sisoko ye lakɔli karamɔgɔ ye sanfɛ lakɔli karamɔgɔ don yɔrɔ min bɛ yen n'o ye centre d'analyse politique économique et sociale du Mali Etienne Fakaba Sisoko a bɛ kalan kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a kun ye kalo 6 kɛ kaso la san 2022 tɛmɛnen na a kun ye laseli dɔw fana kɛ waati min na CEDEAO ye embargo bin Mali kan a ko Mali tɛna se embargo in kɔrɔ ka o kumaw fɔ ka o caya waati la min ye Etienne Fakaba Sisoko a minɛna nin kɔfɛ ko nin weleli min filɛ nin ye limanaw Etienne Fakaba Sisoko limanaw ko a bɛna ɲininka a dalakan na a ka nin gafe in min b'a a kɔnɔna la dɔw yɛrɛ ka kuma la seereba dɔw minnu bɛ nin kuma in fɔ dɔw ko nin bɛna fɔ Etienne Fakaba Sisoko fɛn de don ka ɲɛsin a ma ka se k'a daminɛ k'a dabɔ ko caman na limanaw k'a bɛna fɔ bɛɛ y'a yɛrɛ n'o ye liberté d'expression ye k'o de ɲɛ minnu bɔlen don o de la an ka jamana kɔnɔ yan ne ka kuma tɛ limanaw Suwadi Bamako de y'a fɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Mopti limanaw lakanabaliya min bɛ yen nɔ bi ko a ko kɔni dan bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan sabu ko Bamanciw ka walejugu dɔ kɛra sababu ye Mali lakanabaa 2 n'o ye polisi 2 ye k'olu bɔnɛ u ni na a kɛra Mopti dugu kɔnɔna yɛrɛ la n'i y'a lajɛ lakanabaliya min filɛ nin ye ko a tɛ ka taa ka Mopti to bi dɛ n'a sɔrɔla kɔrɔnfɛ jamanaw lakanabaliya bɛ yen nka hali sisan ko Mopti fana n'o ye Mali cɛmancɛ dugu ye ko lakanabaliya bɛ yen ka sababu kɛ cɛ marifatigiw tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ olu de bɛ taa bin maaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Katiba Masina olu de ka ca kosɛbɛ ani yɛrɛ lakanakulu dɔw bɛ yen minnu bɛ Mopti mara kɔnɔna la nin waleya min kɛlen filɛ nin ye limanaw Mopti tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ nin ɲɔgɔnna walejugu de bɛ ta ka ɲɛsin a ma a laban min kɛra nin ye yɔrɔ maaw hakili b'a la k'a fɔ maire min ni o taara faga fo Mopti dugu kɔnɔna la cɛ marifatigi dɔw taara marifa jɔ a la k'a bɔnɛ a nin na o kɔfɛ a ma mɛn o don ko marsikalo tile 25 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ko dɔw bɛ yen u nana moto de sanfɛ limanaw k'u nana bin polisiw ka dagayɔrɔ kan ka marifa ci k'o kɛ a kɛra Mopti digi sanfɛla yanni i ka don Mopti dugu kɔnɔna yɛrɛ la a kɛra yen nɔ ko polisi 2 olu kɔni bɔnɛna u nin na an bɛ dugawu kɛ ala k'aw dayɔrɔ sumaya limanaw politiki ko nasira la ko Choguel Kokala Mayiga ni a jɛ tɔw ko ninnu bɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bilen fiyewu Suwadi Bamako ka kuma la ko foyi man ɲi bilen M5 RFP tɔnden yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bilen ka sababu kɛ mun ye ni dɔw bɛ ka jalaki bin ɲɔgɔn kan u ye kɛlɛ min kɛ ka fanga dɔ dafiri bi na ni u tɛ ka ɲɔgɔn ye o fangako yɛrɛ la yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kɛlen premier ministre ye limanaw fo ka n'a bila bi la ani politiki tɔn dɔw ma ɲɔgɔn faamuya ka sababu kɛ ale yɛrɛ kuma minnu bɛ bɔ a da o kɛra sababu ye hali M5 RFP min n'a tun b'o ɲɛmaya la olu tɔndenw y'a fɔ ko olu jɛn'a kɔ a ka bɔ u ka ɲɛmaya la an bɛ don min na ko bi Choguel Kokala Mayiga ani maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ka hakililaw bɛɛ tun ye kelen ye u tun bɛ taama ɲɔgɔn fɛ su fara tile kan Maître Muntaka Tall ko Maître Muntaka Tall ye waleya dɔ kɛ a ye maaw dabali ban kosɛbɛ waleya jumɛn don Sindi faso yiriwatɔn ɲɛmaa ko a na kɛ Choguel Kokala Mayiga ye ciden dɔw ci a ma ciden ninnu cikan min b'u da ma ko n t'o dɔn nka ko Maître Muntaka Tall ye ciden ninnu a y'u lasegin k'a f'u ɲɛna a bɔra yɔrɔ min a ye segin kuma tɛ ne n'aw cɛ maa min y'aw ci ka na ne n'o tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bilen limanaw o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la M5 RFP min na maa minnu b'a kɔnɔna la ni u ko Choguel t'u ka ɲɛmaaya la bilen i n'a fɔ Maître Muntaka Tall Jamil Bitar Imam Umaru Jara minnu bɛ comité stratégique kɔnɔna la bi na u kɔni y'u yɔrɔ janya Choguel Kokala Mayiga la i n'a fɔ Jɛgɛjala ni Baji
o shogel kelen min bɛ premier ministre la ale fana bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ ɲini bi ko ani politique tɔnw ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɔ kɛra marsikalo tile ni 18 tɛmɛnen ɲɔgɔn ye filanan o kɛra o dongo ntɛnɛn jamana u ka ɲɔgɔn ye si politique tɔnw ma ye a ko kɛnɛ kan dɔw yɛrɛ y'u ka jaabi bɔ kɛnɛ kan k'a fɔ u tɛna ye ka sababu kɛ Choguel ye a ka hakilila min b'a la a ye min fɔ politique tɔnw ma don tɛmɛnenw la o tɛna olu bila fiyewu ka t'u sigi Choguel kɔrɔ k'u b'a lamɛn limanaw ko bɛ nin dabolo de ka bi Choguel ko k'ala Mayiga ko nin ko bɛ ɲini kana kɛ maloya yɛrɛ de ye ani politique tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ min ni u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya kunnafoni de ye nin limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ Fasiri Lakali kuncɛ ni Les Echos ye welewele kuma na a y'a jira k'a fɔ Bamako mara ɲɛmaa n'o ye gouverneur ye ko a ye balili kɛ ka ɲɛsin baaraw ma n'o ye jɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko synergie d'action pour le Mali nin ye jɛrɛjɛkulu ye limanaw ninnu kɔni bɛ fanga sinaya yɛrɛ de la sinaya ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma sabu kuma min b'u da o de ye ko furancɛla fanga ka fanga segin jamanadenw ma u ka kalata kɛ jɛkulu min filɛ ni jɛkulu caman b'a kɔnɔ u ka kumakan fɔlɔ yɛrɛ o bolodara février kalo tile 17 tɛmɛnen san 2024 o senfɛ limanaw u y'a ɲini ko fo furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka kalata boloda an ka bɔ min ye furancɛla fanga kɔnɔna la kabi o don fo ka n'a bila bi la min ye jɛrɛjɛkulu ye synergie d'action pour le Mali olu kɔni kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ jalakiliw de b'u bolo ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma k'u ko k'u bɛ kunnafonidilaw wele ka jɛrɛ dɔ boloda marsikalo tile 9 tɛmɛnen na ko Bamako mara ɲɛmaa k'a bɛ kɛ a tun bɛ kɛ commune 5 de kɔnɔna la gouverneur y'a jira k'a fɔ ko yamaruya ma di u ma ko ka jɛrɛ in kɛ n'i dun ye jateminɛ kɛ jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ jɛrɛjɛkulu dɔw b'a kɔnɔ i n'a fɔ coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahmoud Dicko ani Kawural Renouveau International yɔrɔ ni jɛrɛjɛkulu ninnu yɛrɛ cira ka bɔ yen bɔgɔbɔgɔ ministère de l'administration territoriale fɛ ko a bɛna fɔ synergie d'action yamaruya ma di u ma u ka baaraw kɛ i n'a fɔ kunnafoni baaraw Mali kɔnɔ yan ko in k'a ma bɛn u ma dɛ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye ECHO maaw olu ka hakilila dɔ bɛ yen u k'a ma ko édito Sénégal jamana a bɛ kuma o de kan ko Sénégal filɛ nin ye ka dɔ fara a ka bɛɛ yan n'o ye démocratie a y'a lakɔkɔ tuguni ko Sénégal ka denw u filɛ nin ye ka yira diɲɛmaa na u filɛ nin ye ka misali ɲuman k'o yira diɲɛmaa na limanaw k'a yira k'a fɔ ko Sénégal ye jamana min a bɛ se ka gɛlɛya dɛ nka limanaw u yɛrɛ dama bɛ se ka bɛn a la k'u filɛ nin ye k'o yira waati laban in na limanaw san 5 laban in na gɛlɛyaw kɛra Sénégal jamana kɔnɔ kosɛbɛ waati kelen Sahara jamanaw i n'a fɔ an fanfɛla ninnu na k'o waati kelen coup d'état n'o ye fanga dafiriw o de bɛ ka kɛ o jamana ninnu kɔnɔ ko Sénégal filɛ nin ye ka misali ɲuman yira pays de la teranga limanaw wulikajɔ minnu kɛra n'a dɔw yɛrɛ fagaliw bɔra a la maa joginenw bɔra a la nka bɛɛ tora i ta fan kiiri tigilamaw tora u ta fan jamanadenw tora u ka hukumu kɔnɔ min ye politikimaaw ye bɛɛ tora i ka hukumu kɔnɔ maa si ma wuli k'a fɔ n bɛ jagoya ko dɔ kɛ limanaw fo ka n'a kɛ yɛrɛ Macky Sall ale min bɛ jamanakuntigiya la ale tun bɛ fɛ ka kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka min y'u ka conseil constitutionnel ye ale ko ayi Macky Sall i bɛ fɛ ka fili dɛ segin kɔ ko o de nana kɛ sababu ye kalata minnu kɛra kari tɛmɛnen n'a kɛra sababu ye politique tɔn min cira Macky Sall fɛ n'o ye PASTEF ye o fanga sina Ousmane Sonko ale ka cɛbɔ Bassirou Diomaye Faye limanaw k'a kɛra Sénégal ale jamanakuntigi ye yanni jaabiw ka bɔ da garantilenw na sabu a ye min sɔrɔ kalata in senfɛ limanaw jɛmaaya ye a ma kɛ bɛnkanni ye a ma kɛ foyi ye min ye bɛn ani kelenya Macky Sall yɛrɛ ani a ye maa min bila a nɔ na k'o ka jamanakuntigiya ɲini n'o ye Amadou Ba ye u bɛɛ lajɛlen ye Bassirou Diomaye Faye fo k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ye sebaaya sɔrɔ limanaw ko Sénégal kɛra misali ye dɛ o kumana an b'a bila yan e ko welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ waati sera ni Ala sɔnna sini gafe kɔrɔw bɛ bɔ an b'i ye kɛnɛ kan k'o lakale an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ